an ye lakɔlɔsiliko kura kɛ tuguni Fala ye maaw u bɛ ka aran jɔli daminɛ Bamakɔ station da la tuguni min ye gasoil ye an ka kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko o bɛ yen kunun ko sufɛ fana an ye munumunu salo kɛ tiɲɛna station caman kun datugulen don ka sabuya kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun kuncɛli ye o fana bɛ sen na maa caman kun bɛ olu kun ye u ka minɛnw kasaw kuru ka t'u ka so an ye dɔw yɛrɛ wele olu yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ ko taji ko dɛsɛ bɛ yen nka sɔgɔmada in na an y'a ye k'a fɔ a kelen aranjurujan kelen a jɔlen don yɔrɔ caman na Fala ye Bamakɔ kɔni kɔnɔna na yan an ye min lakɔlɔsi baara min bɛ sen na ɲɛmaaw bolo fɛn in a ka misɛn ka sabu kɛ mun ye taji bɛ taa tali ka na o la sa taji don minnu kan ka don yan ka kɛ ni Bamakɔ yɛrɛ taji ko ta cogoyaw ye olu dɔw bɛ sira fɛ ka na an ye kibaruya sɔrɔ ko dɔw caman kɔni donna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka ban u bɔra an dafɛ jamanaw la u kɔni bɛ k'u kunda Bamakɔ kan ani marabolo wɛrɛw nka Fala ye tajiko kuma fɔlen tajiko gɛlɛya fɔlen taji ɲinini fɔlen fɛn kelen bɛ yen maa kan ka i yɛrɛ ɲininka o la bi an ka jamana kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko taji ale ye fɛn ye a tɛ anw fɛ yan wa n'i ye a ko ta k'a jate minɛ fana i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa taji ta an lamini jamanaw de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka taji ta yɔrɔba yɛrɛ yɔrɔ minnu ye o ye wɔlɔfɔw olu fɛ ye Fala ye k'a sabu kɛ mun ye yen port yɛrɛ de ma ka di Mali ale jagokɛlaw ye min ye yɔrɔ a n'a kɛcogo a n'a surunyaw ye n'o tɛ taji ta yɔrɔ caman bɛ bi an ka jamana bɛ se ka taa taji ta yɔrɔ minnu na Lome bɛ o la min ye Ganakaw fɛ yen olu fana bɛ o la nka yɔrɔ min kɔni ma ka di kosɛbɛ o ye Côte d'Ivoire port ale ni Senegal port n'o tɛ hali an ka taji dɔw bɛ don Laginɛ fɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa Moritani dɔw bɛ taa Gambi jamana minnu bɛ yen Fala ye ni kɔgɔji bɛ olu fɛ yen an ka maaw bɛ taa taji ɲini nin bɛɛ lajɛlen na ka na an ka jamana kɔnɔ nka baara in kɛlen a kɛlen k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya yera Bamakɔ premier ministre kɛlen ka ministrew fara ɲɔgɔn kan Fala ye kuma kelen laɲini kɛra maa kan ka sɔnni sigi o kan o ye jamana minnu bɛ yen bi Fala ye ni kɔgɔji t'olu ka jamana kɔnɔna na olu kan ka taji mara yɔrɔ sigi u ka jamana kɔnɔ tile 45 ka to u kɛrɛfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ Fala ye a yera k'a fɔ nin waati laban in na k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan taji mara yɔrɔ bɛ yen bi min bɛ se ka an ka jamana labɔ a ko ɲininkali bɛ yen Fala ye sɛbɛn dɔw bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ kabini san 2014 san min ye Mamadu Igor Jara kabini ale bɛ minisiri la an ka sɔrɔ minisiriso kunna Fala ye sɛbɛn dɔw tun labɛnna k'a yira k'a fɔ taji mara yɔrɔ dɔ ko ka o dilan Bamakɔ yan Senu a baara bɛɛ lajɛlen kun bɛɛ lajɛlen latigɛra ka ban Fala ye dɔ kun kan ka sigi Gawokaw fana fɛ yen ani Mangama dɔ fana kun kan ka taa sigi Segukaw fɛ yen Fala ye n'i ye baara in ta k'a jate minɛ san 2002 san ka na se san 2012 san ma fo ka na se san 2020 ma Fala ye a yira k'a fɔ ko Mali ale jamana tun kan ka nin baara in kɛ minisiri minnu ye falen kɛ fo ka na se Aluseni Sanu ma Fala ye sɛbɛn in tɛmɛna bɛɛ lajɛlen bolo kɔnɔ k'a sabu kɛ mun ye laɲini o kɛkun ye sa Mali yɛrɛ a yɛrɛ ka se ka a tɔgɔla sɛbɛn taji mara yɔrɔ sɔrɔ sabula laɲini minnu tun kɛra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ o kun ye k'a to sa a bɛ fɔ min ma ko stock mara yɔrɔ Fala ye dɔ ka se ka sigi Kulukoro dɔ ka sigi Kayi ka dɔ sigi Sikaso ka dɔ sigi Mopti Gao ni Kidal ani Bamakɔ nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ a la min ye a bɛ se ka kɛ cogo min na taji bɛ mara a kɔnɔ tile 45 Fala ye k'a daminɛ Mamadu Igor Jara la ka na se fo nin waati minisiri min bɛ an ka sɔrɔ ko kunna Fala ye sɛbɛn ye lingila an ka k'a bɛɛ bolo yɔrɔ ninnu ma jɔ dɛ o dun de bɛ jamana kisi ni waleyaw nana waleya minnu b'a to k'a fɔ ko nin n'a ɲɔgɔnnaw aw na se ka tile 45 kɔni kɛ aw mago bɛ taji minnu na aw b'o sɔrɔ aw ka jamana kɔnɔ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko baara in mɛtiri kibu 33 o kun kan ka jɔ
min ye mètre cube ba 100 ani 20 ani 3 o fana kun kan ka jɔ gazi ale ni taji yaasa an bɛ se k'o mara an ka jamana kɔrɔ cogo min ONAPU ni ale bɛ pétrole ko taji ko ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ ale tun ye jɛkulu ɲini fala ye kɛnyɛrɛye tigilamaw yaasa baara in ka se ka kɛ musaka in n'a y'i diya i b'a juru ta fala ye ka se ka baara in sigi sen kan a n'a sara taji yɛrɛ wari la sabula taji yɛrɛ ale yɛrɛ de ye fɛn ye fɛn min tɛ gala a tɛ kɔrɔ wa a tɛ tiɲɛ n'i ye baara in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ Igor tile yɛlɛma fo ka na se sanu ma bi fala ye maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka jɛkulu minnu kun nana n'u tun ye nin baara in kɛ n'u ye nin ko in sigi sen kan ni bɛnkan kun sɔrɔla la k'a musakaw fɔ k'a yɔrɔw yira k'a fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ munna hali bi nin taji mara yɔrɔ ma sigi an ka jamana kɔnɔ jɛkulu o jɛkulu bɛ yen maa o maa bɛ yen k'o bɛ taji ko la o bɛɛ lajɛlen tun y'a fɔ kɔsa in na fala ye an y'a mɛn fana ko yaasa ka se ka sɔnnɔgɔya kɛ min ye an ka jura dɔw ye olu fana kun farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko komi a ko bɛ tan olu yɛrɛ b'a lajɛ sisan u b'u bolo di ɲɔgɔn ma gouvernement ka yamaruya d'u ma u nana taji mara yɔrɔ dilan an ka jamana kɔnɔ o fana ma ɲɛ sɔrɔ maaw bɛ ka ɲininkali de kɛ sa nin degun min filɛ nin anw dala nin ye fala ye yalama an yɛrɛ nɔ dɔɔnin t'a la wa k'a sabuya kɛ an ni maaw bɛnna ko la maa minnu tun kan ka nin baara in kɛ k'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fa siri k'a document bɛɛ lajɛlen dilan fo ka taa se a waati laban lawaleyaliw ma fala ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kelen kelen bɛ yen wa a bugunatigɛw bɛ yen fɛn minnu kɛra la bɛnkan minnu kɛra a kɔnɔ dugukolo yɔrɔ minnu bɛ yen ni baara kan ka taa kɛ o la nin bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'a ban pewu fo ka taa se min ye sanu ale nali ma ɲininkali min bɛ yen bi premier ministre ko ka taa stockiw lajɛ fala ye kɛnɛ kan bi yɔrɔ jumɛn bɛna taa lajɛ jɔli de bɛna taa lajɛ wa fɛɛrɛ jumɛn bɛna sigi sen kan sɛbɛn min filɛ nin ye fala ye n'a bɛɛ lajɛlen dilannen don k'a ban k'a tɔ to musakako ye hali o musakako yɛrɛ jɛkulu minnu tun bɛ yen n'an kun kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o o ye magobatigiw ye olu bɛɛ lajɛlen fana ka sɛbɛn dalen don u tun bɛ ka mali gouvernement de kɔnɔ a ye yamaruya d'an ma an k'a baara daminɛ yaasa aw ka se ka taji mara sabula n'o y'a sɔrɔ kɔgɔji bɛ jamana min na olu ta ye tile 30 ye fala ye anw ta ye tile 45 an kan ka se ka taji mara an yɛrɛ kɔrɔ o de la maa caman bɛ k'a fɔ bi ko taji ko gɛlɛya in k'a dɔ ye an yɛrɛ nɔ ye fala ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen citerne minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ko sisan k'u bɛna t'olu jateli daminɛ mun bɛ dontaw ni bɔtaw fala ye an bɛ ɲininkali kɛ maa minnu tun bilalen don o baara la olu bɛ baara jumɛn de la u tun bɛ mun baara fasugu de la parce que jamana tɛ se ka kɛ a bɛ maaw ta ka bila baara la u t'a bɔ a sira fɛ ɲɛmɔgɔw dun bɛ u la fana olu ka baara kun ye mun ye taji dɛsɛlen fana k'u bɛ taa dingɛ kɔnɔnaw lajɛ n'o y'a sɔrɔ taji bɛ mɔgɔ bolo n'o y'a sɔrɔ u ma ban k'a feere n'o y'a sɔrɔ nin de kɛra fala o tuma na maa minnu bilalen don o baara la olu tun bɛ mun baara kɛ jamana kɔnɔ olu ka baara tun ye mun ye an b'an sigi de degun k'an sɔrɔ an ka sɔrɔ ka wuli ka ɲɛɲinini kɛ nin kuma in fɔra o don maa ye hakilima ye bɛɛ ye ɲininkali kɛ o tuma citerne bɛ don min yɛrɛ ka jugu nin bɛɛ la fala ye ne ɲɛ tɛ maa la n bɛ se ka fili han maa min bɛ Bamakɔ station da dɔn parce que yamaruya dilen don ka minnu jɔ ani yamaruya dilen tɛ ka minnu jɔ ani minnu jɔlen don a ka di n ye ani minnu taara mɔgɔw ka dugukolow minɛ minnu ye mɔgɔw sigiyɔrɔw minɛ ka taa mɔgɔw ka duw minɛ station kan ka jɔyɔrɔ min a man ka jɔyɔrɔ min baara kan ka kɛ cogo min a man ka kɛ cogo min yamaruyaw bɛ sɔrɔ cogo di a ko kɛra cogo di Bamakɔ yɛrɛ station ka ca bi ni a fɛn bɛɛ ye hali da dumuni feere yɔrɔ station ka ca n'a ye bi o don k'o sufɛ fala ye ne bɔlen k'a daminɛ Barilabugu pɔn na ka se Wara ka sirafara la ne ye 67 de jate o ye ne sera ka mun jate ye dɛ minnu tun bɛ baara la a don su o ye 67 ye e k'a ta Bamakɔ ka taa Segu sira la Kase la i k'a jate fan fila bɛɛ fɛ hali aw ta in min bɛ minɛ bolo la ta fingi fanga in o bɛɛ ye station de ye o ne m'olu jate o donc ɲɛmaaw olu tun kan k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bilara nin baara ninnu na u kan ka wele ka ɲininka aw kun ka baara ye mun de ye dɛ aw tɛ station da dɔn aw tɛ citernenw da dɔn min bɛ dingɛ kɔnɔ aw t'o da dɔn stock bɛ mara yɔrɔ min aw t'o ko kalama o tuma na baara min kalifalen don aw la aw tun bɛ baara jumɛn yɛrɛ de la an ka jamana kɔnɔ nin papier in bɛ fala ye kabini 2014 minisiri min mana a labɛn k'a bila
n'o ko k'a bɛna na kɛ ko dɔ bɛ don a kɔrɔ n y'a mɛn yɛrɛ ko sɛbɛn in yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen kun kɛra ka ban kabi ATT tile nka fangadaraki ATT taara jɔnkuna n'a ka mɔgɔ olu nana olu ma nin ko jateminɛ minnu nana olu kɔfɛ Fala ye a ministre de financement na min bolo ma maga sɛbɛn in na fo ka na se sisan maa min bɛ ko kunna n'o ye Sanu ye sɛbɛn in dun ɲigiyɔgɔ t'a la koyi k'a fɔ ko an ka taa étude kɛ yan étude kɛlen dugukolo minnu n'a kan ka kɛ yɔrɔ min na olu kɛlen musaka min kan ka don a la olu kɛlen don décret labɛnnen don min ye prévision kɛlen musaka kan ka ɲini yɔrɔ min maa minnu kan k'an dɛmɛ ani minnu kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma Fala ye a bɛɛ de kɛlen don k'a ban a tɔ ye min ye dɔrɔn a ye yamaruya di an ka baara daminɛ o de bɛ jamana kisi o don ko ni maaw nana k'u kana conférence de presse kɛ u yɛrɛ nan'u sigi an bɛna na taa citerne jate an bɛ taa dingɛ kɔnɔnaw lajɛ n'u bannen tɛ ka station feere ne kɔni bɛ n yɛrɛ ɲininka maa jumɛn bɛ se ka kɛ tajitigi ye k'e bɛ ban ka taji feere i ka jago fɛ hali ni maa y'i nɛgɛ k'i ka don o feerebaliya la Fala ye i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ ɲininka fana nka ko tɛ bali ka kɛ dɛ parce que a don su fɛ anw yɛrɛ bɔlen Fala ye minnu tun ko ko essence t'u bolo nɛgɛ kanɲɛ 1 waati n'o ye 1 heure du matin ka se 3 heures du matin ma a station tilancɛ bɛ tila ka taji feere n'o ye essence ye ka fara gasoil kan donc o kɔrɔ ko maa minnu bɛ nin ko in kunna Fala ye min ye président ni premier ministre ka wuli ka u tigiw ɲini han u bɛ baara min na u k'o fɔ jamanadenw ye degun ye tiɲɛ yɛrɛ nka fura tɛ sɔrɔ fɛn minnu na ko minnu tɛ se ka to yen nin y'o dɔ de ye aw bɛ jamana kɔnɔna na aw ka baarakɛyɔrɔw sigilen aw bɛ saraw ta aw bɛ wariw sɔrɔ aw bɛ hakɛw kɛ aw bɛ taa dugutaw la aw bɛ taa études la aw bɛ taa formation na aw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jamana kɛlen don ka min kalifa aw la Fala ye walayi ne bɛ se ka fili dɛ ne ɲɛ tɛ maa minnu bɛ nin ko in kunna n'u bɛ station da dɔn a bɛ se ka kɛ u bɛ minnu dɔw b'a fɔ ma ko officiel n tɛ Burama ma don a la kununko de Burama y'a ka bouteille sigi a yɛrɛ ka stock ni mɛ hali a tɛ kuma maa si fɛ tuguni dɔ b'a jufa kɔnɔ n t'a dɔn maa min bɛ ka taji kɔnɔ a bɛ k'i approvisionner yɔrɔ min na an kɔni t'o dɔn nka a fana bɛ k'a ta sɔrɔ Fala ye ɲɛmaaw ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ nin sɛbɛn min filɛ nin ye a ka ɲɛɲini a ka sɛgɛsɛgɛ tɛgɛ ka d'a kan ni baara kan ka kɛ n'a ye ni yɛlɛma kan ka don a la n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yan n'olu kun kan ka baara kɛ ni yɛlɛma donna kow la sabula an ka kow yɛlɛmalen don Fala ye u ka wuli k'u jɔ k'a lajɛ nka yɛlɛma tɛ don min kɔni na dugukolo yɔrɔ minnu sugandira k'a kan ka taa kɛ yen a kan ka kɛ marabolo minnu na baara min kan ka k'a kɔnɔ musaka min kan ka don a la a bɛ se ka kɛ olu bɛ yɛlɛma nka min ye ani jamana minnu kan ka jɛ k'a kɛ walima ani maa minnu kan ka jɛ k'a kɛ o bɛ se ka falen n'o tɛ sɛbɛn in bɛ yen dɛ a dafalen don tɛk hali a décret bɛɛ bɛ yen a tɔ kun tora dɔrɔn a ye taa ni baara ye musaka bɛ bɔ nin don in e bɛ jamana e bɛ kɛlɛ la e ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na su ni tile Fala ye taji mara yɔrɔ yɛrɛ ala k'an kisi ko ye bi i b'a dɔn ko taji bɛ komi min yan maninfin joli ni taji jɔra ni taji ma sɔrɔ Fala ye denmisɛnninw tɛ taa ekɔli la maa tɛ se ka bɔ i nɔ na sotaramatigiw tɛ bouger taxitigiw tɛ bouger dutigiw tɛ bouger baarakɛlaw tɛ marcher bi yɛrɛ dɔw ye n wele a y'a hakilina dɔ fɔ n ɲɛna Fala ye tiɲɛ na a ye min fɔ tiɲɛ don ne fana b'a da yira an lamɛnbaaw la a ko gouvernement ko kana taji feere budaw kɔnɔ tuguni ale ma ban nka ale kɛrɛfɛ clinique dɔ bɛ yen o clinique kurantanya fɛ groupe de b'u bolo u y'u tile 3 ye clinique in tɛ se ka baara kɛ parce que a fɔra ko kana taji feere budaw kɔnɔ ko fɛɛrɛ jumɛn bɛ gouvernement bolo o n'a ɲɔgɔnnaw la ne bolo anw ka bouteille ninnu ɲɔgɔnna an kana feere olu la nka maa minnu dɔɔnin ni sɛbɛn b'u bolo n'u ko k'u ka yɔrɔ bɛ yen fɛɛrɛ kan ka lajɛ k'a lajɛ a ka feere olu ma cogoya sugu dɔ kɔnɔna Fala ye bi bi in na nin fana degun nalen don sabula kabini a fɔra station tigiw ye ko budaw olu ma budaw bɔ bidɔn na tuguni koyi fitinin fara mankan kan hali yɔrɔ dɔ bɛ ta bɛ o tali ka gɛlɛn segukaw fana ko gɛlɛya wɛrɛ b'olu ka Fala ye maa minnu bɛ n'olu b'olu lakana taji ko in yɛrɛ la dɛ olu yɛrɛ kɛlen don taji tabagaw ye minnu yɛrɛ kan ka taa ko ɲɛnabɔ olu yɛrɛ kɛlen don k'a ta k'aw yɛrɛ kɛ disibaw ye a ko fana na ɲɛmaaw k'o ko fana ɲɛɲini k'o sɛgɛsɛgɛ k'o fana ɲɛdɔn parce que o fana ye degunba ye baara
ani ka fusamantiya don ko la k'i yɛrɛ ta ɲɛnabɔ ka mɔgɔw ta to yen o cɛ man ɲi n'aw bilara ko la a ye bɛɛ lajɛlen minɛ minɛn kelen na sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin de fɔ kabini kunun lansara n t'a dɔn ne kɔni solila ka don yan n t'a dɔn a ko bɛ cogo min zu fana taalen don dugu kɔnɔ taji bɛ ka ɲini halisa a ma basigi esansi de bannen don an ye kibaruya min sɔrɔ an dontɔ sisan o ye k'a fɔ ko Bamako masurunnaw kɔni na dɔw bɛ ka nalen an bɛ dugawu kɛ ka k'a fura ye nka min ye fura ye o ye sitɔki dilanyɔrɔ de ye Fala ye n'o fara tile 45 hali ni i fira an kan an n'an lama n'o ye fɔlɔ dɛ marabolo minnu fɔlen filɛ nin ye a n'a sɛbɛn minnu filɛ nin ye u k'a lajɛ n'a baara bɛ se ka lakurakura cogo min a ka sigi sen kan ni fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan o ka se ka sigi sen kan a ko hukumu kɔnɔna na nin kun ye an donkan ye bi tilegan in na